Magazine du Mali abonné au Nignatuma, audansi à Kunafunu Kondana, Kunafunu Bakuruba Fen. Keni Aïsi Boulodignoma Barawi, un Premier ministre Chogal Kogala Maïga, allez Clefla, Ouliga Jota Make, Niger Kaufi. Minaga Dugu Kondana, Bamagachuga Binyan Waldo la Kadla, un Finti la Kaufi. Médecin colonel Hassan Bajalo Touré, allez Wilke Jota Mado Buluda, Sayelema Chou, Walasa Katara, Kenya Tiglamo, Anibana Bagatofu. Audansi Kokura à Kunafunu Kondana. Kakeni Niger Premier ministre ka wulele no ye Ali Mahamad Lamine Zeni an Premier ministre Chogal Kokala Maïga ale wuli ka jotama doke Niger Kaufi no kera kile fila konnana jumado Décembre kalo kile 29 samba flani 27 ni wuli ka jotama senfe jamana saba ministre nyama no ye Mali Burkina ani Niger ulure ɲɔgɔn ye kɛ walasa ka kuma wa AES bolo di ɲɔgɔnma baaraw la o hukum konnana ukumana umna fere bolo munu sigi senga walasa ka Bamagachu ka bingan wale kele ka bon jamana saba nun konnana manani no ye muso saba ani shifina ka kele ulu de tayana bingan wale do senfe no gera bankas ni manani nunu ukume falwotoro do sanfɛ no ukume ga bo sama commune konnana falwotoro intagamara mugu jugu do sanfɛ no nana ni ma nunu bonane unina alamisa don Décembre kalo kile 18 samba flani 27 amta minaga dugu konnana bingan wale do la karla anga fintigila kawfe o bingan wale no kera andira bukan postula akera ni obu flari chile no mugu jugu flay orange réseau kerefe alsa wulika jobe sina wala sa kasiga ni yoro in lakana anga kenya ministry no médecin colonel Assa Bajalo Touré ale wulika jota mado buluda sayelema Chou wala sa katara kenya tiglamo adi banamagato fo Bamako ani kati Dr Sodowla anga kenya ministry na lega ntama indamnena quartier du Mali CCRF la asenfe ayi senjo monument de la pela wala sa ki isendo anga bolife ministry ga la jereba do la no kera wala sa ga maw kuna funa sirabagan kasarala ni ne be dantige anga bi kuna fununa aw kambe wakati were magma sanfe